An balimaw aw ni ɲantuma aw balimamuso madame Sisi Ramata Sisoko a n'aw ba tanti ra ka bɔ Atlanta États-Unis an bɛ fɛ ka malien bɛɛ fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan malien a dogolen tɛ mɔgɔ si la k'a fɔ ko Mali bɛ kan ka taa sira dɔw kan minnu bɛ kan ka an bɛɛ tɔɔrɔ an bɛɛ dusu kasilen don o kama a ka kan jamanaden dɔw ka wuli k'u cɛsiri k'a lajɛ an bɛ se ka bɔ nin ko in na cogo di don o don an bɛ kan ka sangafo kɛ Ala ka hinɛ na ka da yɔrɔ sumaya don o don a tɛ se ka laban o tɛ se ka continuer o de kama anw malien de la diaspora ani malien de l'intérieur farala ɲɔgɔn kan ka jɛkulu dɔ sigi min an y'a tɔgɔ da la police protège le peuple protège la police polisiw bɛ jamanadenw lakana jamanadenw fana bɛ polisiw lakana mun de la an y'o sigi n'a y'a jateminɛ 2017 la bɛ san 2 bɔ mɔgɔ 500 de fagara Mali kɔnɔna na 2018 salon a bɛ komi mɔgɔ 2000 mɔgɔ 1814 o de fagara ten o mɔgɔ 2000 in na mɔgɔ 85 o de kun y'an ka sɔrasiw ye sɔrasi 85 de fagara douanier 4 ani eaux et forêts mɔgɔ 3 an ma administrateur civil yɛrɛ fo la o kɔrɔ y'a ye jamana kɔnɔ mɔgɔ caman bɛ kan ka faga ka sɔrɔ o man ka faga mun y'o kɛ bari an ka jamana lakanabagaw baarakɛminɛnw de kan ka d'u ma u kan ka bila condition dɔ de la min b'a to u bɛ baara kɛ u tɛ kan ka se k'u sɔrɔ k'u yɛrɛ lakɔlɔsi k'u yɛrɛ protéger o la u bɛ faga ten dusukasi b'an kan bari u bɛ taa k'u muso minnu to yen filiyatɔ minnu to yen u bɛ taa ka den minnu to yen o denw y'an bɛɛ de ka jɔrɔ ye o de la an fana ko an ka sɔrasiw an ka polisiw ani an ka gendarmew u tɛ se ka to ten il faut que an ka wuli ka fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ jamanadenw ani jamana lakanabagaw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo di ka baara kɛ olu yɛrɛ hakili ɲagaminen don u t'a dɔn bɛ min kɛ n'u kun bɛ se u kun tɛ faga anw ye mouvement min sigi an y'a sigi malien bɛɛ de kama munna parce que jamana tɛ se ka taa ɲɛ ni jamanadenw ni jamana lakanabagaw polisiw gendarmew douaniers eaux et forêts an n'an ka jamana kɛlɛkɛdenw hali an ka donsow an ka soldaw n'u ma fara ɲɔgɔn kan n'an m'an bolo di ɲɔgɔn ma ni jamanadenw a tɛ se ka kɛ aw yɛrɛ k'a jateminɛ polisiw ye jɔnniw de an balimakɛw tɛ wa an cɛw tɛ wa an denw tɛ wa sɔrasiw ye jɔn de o tɛ kelen ye wa an balimamuso n'an balimakɛw tɛ wa donc olu y'an dɔ ye an fana y'u dɔ ye alors que an y'a jateminɛ danaya dɔ kan ka kɛ jamanadenw ni jamana lakanabagaw cɛ n'o danaya taara jamana bɛ firi a da kan o danaya ye mun de ni ko bɛ kan ka kɛ jamana kɔnɔna na jamanadenw bɛ wuli k'a fɔ k'u bɛ taama ka t'u ka hakɛ ɲini an b'a fɔ o ma ko marche pacifique ni jamanadenw bɔra polisiw b'u lakana walasa jamanadenw kana bana parce que balifa ni fɛnw bɛ polisiw de bolo o tɛ jamanadenw bolo o tɛ manifestanw bolo nka an y'a jateminɛ kabini waati buruda k'a fɔ ni mɔgɔw bɔra ka manifester ka t'u ka hakɛw ɲini k'u ka hakilinata fɔ an b'a ye jamana lakanabagaw polisiw ou bien gendarmew olu bɛ bɔ k'u gosi ka gazi c'u la ou bien ka produit k'u la minnu bɛ se k'u bana n'i y'a jateminɛ hali handicapés maa minnu tɛ se ka taama maa minnu tɛ se ka yeli kɛ busan tar'u kama gazi tar'u kama munna parce que u tar'u jɔ k'u ka hakɛ ɲini o de la anw ka mouvement yi an y'a créé mun kama an y'a créé walasa malien bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ni an lakanabagaw k'an bolo di ɲɔgɔn ma bari an balimaw de don an denw de don an sinjiw de don ni ko y'u sɔrɔ a bɛ diga an na ni sɔrɔsi kelen sara Mali la bɛɛ bɛ kasi munna parce que an balimaw de don an cɛw de don an denw de don n'an fila ma jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ jamana tɛ se ka taa ɲɛ munna parce que kɛlɛ min bɛ kan ka kɛ an bɛ kan ka kɛ olu de kama olu de bɛ faga parce que anw tɛ front la olu de bɛ front la marifa bɛ ta olu de kama bandiw b'olu de attaquer donc olu ka attaquer de anw ka problème ye parce que n'u sara dusukasi min bɛ kɛ anw kan anw fana tɛ se ka sunɔgɔ o de kama an fana wulila ka nin kɛlɛ kɛ ka nin jɛkulu in sigi Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ka taa Faransi ka taa Europe bɛɛ
kata Afrique du Nord là États-Unis ni Canada ko be mogo wele ka fo anga fara ɲɔgɔn kan warsa ni mouvement yi akase ka en permet jamanadenw ni jamana lakanabagaw ka se ka confiance danaya ka se ka k'u ni ɲɔgɔn cɛ o de la an b'a ɲini malien bɛɛ fɛ a ka fara an kan an ka mouvement min tɔgɔ le peuple protège la police protège le peuple polisiw bɛ jamanadenw lakana jamanadenw bɛ polisiw lakana mun de la fana anw y'an da don nin kuma na pali Mali constitution article fɔlɔ ye mun de fɔ a ko la vie humaine est sacrée o kɔrɔ ye di wa adamaden nin ka kan ka matarafa kan ka minɛ ka ɲɛ maa nin ka bɔ i la a man ka kɛ ni a kɛra fana article 3 ko ni maa o maa sera mɔgɔ ma jamana marabagaw dɛ ani jamana lakanabaw n'u sera pour société civile ma a droit bɛ mɔgɔw bolo u ka plainte déposer o de la an fana ko an farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ an ka dɔnniya an ka wari an ka temps an b'a fara ɲɔgɔn kan malien de la diaspora de l'intérieur k'a fɔ mɔgɔ mɔgɔ n'i taara marché ni polisiw seri ma k'a sɔrɔ a man ka s'i ma n'u y'i bugɔ k'a sɔrɔ u man k'i bugɔ anw fana bɛ plainte déposer au niveau de la cour internationale de la cour nationale du Mali ka se k'a tigi ta justice la k'a tigi enfermer parce que loi ko hali ni sanfɛ mɔgɔ k'i ma k'i ka mɔgɔ bugɔ n'i y'a bugɔ k'a sɔrɔ i jo t'a la i kan ka minɛ alors que manifestation est droit de la liberté d'expression kɔrɔ ye mɔgɔ ni jamana bɛ kan ka mara ni taabolo min don n'a man ɲi jamanadenw kan ka se ka wuli k'a fɔ ko nin man d'an ye an tɛ fɛ parce que anw de y'aw sigi n'aw tɛ kan ka kɛ a cogoya la an b'a fɔ k'aw tɛ kan ka kɛ n'aw kan ka taa aw bɛ taa n'aw kan ka min kɛ an b'o fɔ parce que jamanadenw de b'o décision ta o article 14 ye min fɔ a ko n'an y'a ye anw jamanadenw jamana bɛ kan ka taa taabolo jugu kan an kan k'an da don a la an kan ka kuma an kan k'a fɔ a man ɲi wa an kan ka wuli k'a kɛlɛ kɛ o de la anw bɛ kan ka nin kɛlɛ kɛ o de la an balimaw an b'an ɲɛsin an balimakɛw ma a n'an cɛw a n'an dɔgɔninw a n'an kɔrɔkɛw ma a n'an balimamusow caman ma minnu bɛ armée na minnu bɛ polisi la minnu bɛ gendarmerie la minnu ye douaniers ye minnu ye eaux et forêts mɔgɔw ye aw k'a dɔn an n'aw bɛ ɲɔgɔn fɛ kɛlɛ bɛ kan ka kɛ aw de kama aw de denw tɛ taa école la aw de bɛ faga donc kɛlɛ bɛ kan ka kɛ aw de kama donc aw ka fara anw kan an ka kɛ bolo kelen ye an ka se ka jamana lakana o bɛ kɛ cogo di danaya ka k'an ni ɲɔgɔn cɛ aw k'a dɔn mɔgɔ minnu bɛ bɔ ka manifester mɔgɔ minnu bɛ ka kuma u bɛ kuma aw de sababuya la u bɛ kuma aw de ka kɛlɛ la donc an n'aw bɛɛ de kelen ye ni fini t'aw la don min a ye dɔ de cɛ ye so kɔnɔ a ye société civile ye n'a donna de a bɛ kɛ porteur d'uniforme ye c'est pour cela que an ye lettre ouverte bila ka taa aw ka ministère bɛɛ ban an y'a bila ka taa ministère de la défense la an y'a bila ka taa aussi de la sécurité et de la protection civile an y'o bila ka taa an y'a bila ka taa fana ministère de la cohésion sociale de la paix et de la réconciliation nationale parce que an y'a jateminɛ k'a fɔ ni jamanadenw ni jamana lakanabaw ma fara ɲɔgɔn kan paix tɛ se ka kere hɛrɛ tɛ se ka na jamana tɛ se ka sumaya wa réconciliation tɛ se ka kɛ parce que ni maa tɛ da i lakanaba la ni maa tɛ da i maraba la i n'a tɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ani fana an y'a fɔ ministère des Maliens de l'extérieur de l'intégration africaine fana anw ka ministère ye k'a fɔ anw Maliens de l'extérieur jɔrɔ min b'an kan ni tɔɔrɔ min b'an kan bi o ye Mali sɛgɛn ye o ye minnu bɛ kan ka sa Mali la don o don donc u k'an kanw lamɛn o de la an b'a ɲini aw bɛɛ fɛ anw bɛna nin lettre ci sini inchallah bi lettre bɛ bɔ aw fana bɛ fara an kan k'a fɔ n'aw bɛ kan ka marcher Mali kɔnɔ ou bien Mali kɔ kan aw droitlen don ka marcher aw droitlen don ka hakilinta fɔ an bɛ polisiw bonya an tɛ kabakuru fili u ma an t'u dɔgɔya u fana b'an bonya u tɛ gazi fili mɔgɔ kan munna parce que droit national de don droit de citoyen de don a ka kan bɛɛ k'i ka hakɛ ɲini parce que an tɛ ka continuer nin sira in kan c'est pour cela que n'an farala ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn protéger a bɛ fisaya an bɛɛ ma an b'aw dɛmɛ aw fana b'an dɛmɛ donc vraiment an b'aw fo ka waleɲuman dɔn n'i y'a ye sécurité ni min tora Mali la c'est parce que aw y'aw ka baara de kɛ ni professionnalisme ye aw ye baara de kɛ ni hakili ni dusu ye donc aw ka continuer o fɛ jamanadenw ye aw de ye jamanadenw ye aw de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka jamana jɔ donc aw kelen tɛ se ka kɛ anw kelen tɛ se ka kɛ c'est pour cela que an bɛ kan ka nin continuer an bɛ fɛ k'a fɔ aw bɛna an ka stickerw ye aw bɛna an ka flyerw ye aw bɛna an ka annoncew ye an bɛna an ka publicitéw kɛ munna la police protège le peuple comme elle doit le faire. Le peuple aussi doit protéger la police. An bɛ ɲɔgɔn bolo. An b'aw dɛmɛ, aw fana b'an dɛmɛ walasa an ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. OK? Merci beaucoup. Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Bye bye.